An bɛɛ y'o de ye. Maliyɛnw bɔ ani an cɛ bɛɛ, quartier bɛɛ kana bloqué. O ye fɛn ye. An y'a fɔ, i y'a fɔ wa a kɛra. Ɔ, fɛn ye Mali kɔni jali. Ɔ, ne ko n ko an bɛ se. Bon, Ala ye ne sɔsɔ. Sénégal de gagné, Sénégal de gagné. Ni ne ko k'u b'u ka dusuma kasi yira. Ala sɔsɔ. Aw joli, aw b'aw ka dusuma kasi la, wajibi don. Don min na Mali gagné, aw content k'an bɛɛ kɛ mankan de ka bonya segi kɛ ye. Ne bɛ Ala E fu aw sɛnɛ ma. Ko k'ale tɛ Ala ye, e b'a fɔ ko Mali bɛ gagné wala ko Sinako tɛ maloya. E tɛ Ala ye, e tɛ Ala ye, e tɛ Ala ye, e tɛ Ala ye. E fubali ye n'a ba den fɔ ko Mali bɛ gagné, e b'a dɔn k'e tɛ fɛn fɛn si si na ya pari si jɛnɛ bi simɛ. E tɛ e n'a wuli ale ko Mali bɛ tila ka n'i sigi bi tuguni k'i bɛ kuma. Karamɔgɔ Sinayogo, walayi e t'i fa den kuma. Karamɔgɔ Sinayogo, walayi e t'i fa den kuma. Karamɔgɔ Sinayogo, walayi e t'i fa den ye. A bɛɛ Ala cɛ, ne y'i fa den ye, e kun kan ka bɔ de k'a fɔ ko maliyɛnw a yafa n ma, n ye layidu di aw ma, n ye layidu di aw ma, n ye layidu di aw ma. Mɛ ale ka bɛɛ e e bɛ ɲɔgɔn denya de la Ala ye dara de a y'a lajɛ. Wa kɛra. Ɔ, o diyara n ye. Mali contre Sénégal. Ɔ, ne ko n ko an bɛ Sénégal ci. Bon, Ala ye ne sɔsɔ. Sénégal de gagné. Ni maliyɛndenw ko k'u b'u ka dusuma kasi yira, aw joli, aw b'aw ka dusuma kasi yira, wajibi don. Don min na Mali gagné, aw content na ka fan bɛɛ kɛ mankan ye ka ne ka da bloqué ka bonya segi kɛ ye. Ne bɛ Ala ye, o dɔ de y'a fɔ, a kɛra. Aw wulila ka se ne ma, aw ma taa den turu, aw ma taa misiri la o, aw nana ne de fɛ. Ɔ, don min na ne ko ne yɛrɛ ka n sen don nin ko in na ka a ɲini Ala fɛ, o kɛra Mali contre Tunisie. O match fɔlɔ, ne k'u ma n ko maliyɛndenw, Mali bɛ gagné. N y'a fɔ cogoya min na, Ala sɔnna, a kɛra ten. Maliyɛndenw bɔra fan bɛɛ ka na n ka kari kɔnɔna bloqué. Karamɔgɔ Sinago, i y'a fɔ wa a kɛra. U content na ka manifester, u content na ka manifester ka zuwa ka na ne de fɔ ka na. Ne tɛ Ala ye o, o ma taa sujuru bɛ Ala ye, o ma taa misiri la. Non, Ala de y'a kɛ, nka a sababu bɔra jɔn na? Karamɔgɔ Sinago. U nana fo k'an barika da. N ka da la, ne m'u wele o. Dangadi. U content na de, dɔ de y'a fɔ, a kɛra. Ɔ, o kɔfɛ Mali contre Sénégal, ni ne ko ko Mali bɛ gagné, Ala ye ne sɔsɔ, Sénégal de gagné na. Ni maliyɛndenw ko k'u b'u ka nisɔngoya yira, sariya b'a bolo, a b'a ka nisɔngoya yira, ça c'est obligatoire. Tiɲɛ don, wajibi don. N'i nisɔndiyara, i b'o ɲɛda yira. N'i nisɔngoyara, i b'o ɲɛda yira. Ne tɛ jigin o la dɛ. Ne t'aw juguya, ne t'aw kɛlɛ, ne t'aw dɔgɔya, ne tɛ jigin o la. K'aw ka nisɔngoya yira, o ye wajibi de ye. Don min na aw nisɔndiyara, aw nana ne fɛ yan, diyara n ye. Donc n'aw nisɔngoyara, k'aw tɛ o fana kuma fɔ, non, mɔgɔ si tɛ se k'aw bali k'aw t'aw ka nisɔngoya kuma fɔ. Ne de ne fɛla ye k'o fɔ maliyɛndenw ye. Mais bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la k'a fɔ k'i ye fasoden de ye, i kan ka fɛn k'a fɔ k'i ye fasoden de ye, i kan ka fɛn k'a fɔ k'i ye fasoden de ye, i kan ka fɛn k'a fɔ k'i ye fasoden de ye, i kan ka fɛn dɔ kɛ. Kan ka fɛn dɔ kɛ. Bɔdɔ fana wele o fo kɔnɔ i ba i wale ne ne se quoi ne a support n dɔn Mali balakaw ne. Kan ka fɛn dɔ kɛ. Bɔdɔ fana wele o fo kɔnɔ i ba i wale ne ne se quoi ne a support n dɔn Mali balakaw ne. Aw ni Ala cɛ, karamɔgɔ Sinayogo kan ka bɔ fɔ de den wa. Kan ka fɛn dɔ kɛ. Bɔdɔ fana wele o fo kɔnɔ i ba i wale ne ne se quoi ne a support n dɔn Mali balakaw ne. Aw ni Ala cɛ, karamɔgɔ Sinayogo kan ka bɔ fɔ de den wa. Kan ka fɛn dɔ kɛ. Bɔdɔ fana wele o fo kɔnɔ i ba i wale ne ne se quoi ne a support n dɔn Mali balakaw ne. Aw ni Ala cɛ, karamɔgɔ Sinayogo kan ka bɔ fɔ de den wa. Kan ka fɛn dɔ kɛ. Bɔdɔ fana wele o fo kɔnɔ i ba i wale Ne se quoi, ne tun supporter n dɔn Mali balontanw. Aw ni Ala cɛ, karamɔgɔ Sinayogo kan ka bɔ yafa de deli wa? N balima maliyɛnw, karamɔgɔ Sinayogo kan ka bɔ ka yafa de deli aw fɛ wa? Karamɔgɔ Sinayogo bɛ n'i sigi kɔnɔsi ka kan fɔ de la. N tɛ se ka marifa ci mɛ n Han? ye n bolo k'a d'u ma, nka n seko ye Ala wele min ye, Ala k'u banba, k'u ka jɔnjɔn sɔrɔ, ka ɲɛmaaya sɔrɔ. O de tun ye ne seko ye. Faso kanu don, ka n ka jamana sankɔrɔta. Faso kanu, e bɛ taa 3, e bɛ taa 3 millions minɛ. O de la. Han, aw ni Ala n'a kira cɛ, Sinayogo kan ka bɔ de ka yafa deli maliyɛnw fɛ. Mɛ karamɔgɔ Sinayogo tɛ bɔ ka yafa deli dɛ. Karamɔgɔ Sinayogo b'i sigi dangadenya kuma de la an dala tuguni quoi. Mɛ ne tɛ jigin e la sa, Sinayogo, ne bɛ jigin autorité malienne de la. E kan ka t'i bo de kɛ palan na quoi. Walayi bilayi taala, Sinayogo, e man ka si i ka du kɔnɔ depuis kunun quoi, parce que e nin a bɛ fɔ nin de ma ko anarchie à plein yeux ouvert quoi. E ka faso dɛmɛ ni e ka faso kanu, o de la e y'i yɛrɛ kɛ Ala ye k'e tɛ Ala ye. Bi de, e ɲamɔgɔden min sigi k'e tɛ Ala ye, dangaden, sarakaden, nabɔden, bajura in, e bɛ n'i sigi k'e tɛ Ala ye. Bilayi, ne ɲɛ n'i ɲɛ don o don, ni ne ye Europe yan ou bien Faransi, ne b'i ne bɛ kabakuru de k'i boda de fara, parce que i ye bɛɛ tɔɔrɔ, i ye maliyɛn den bɛɛ tɔɔrɔ, i ye bɛɛ tɔɔrɔ. I tɛ bɔ k'o yafa deli. Han, e tɛ bɔ k'o yafa deli ka cɛ ka 3 millions minɛ. Mɛ ani o fana bɛɛ ye kelen. A Ayidara, aw bɛɛ y'a sara ka den modèle kelen ye quoi. Aw bɛɛ ye musokolo muso kelen denw de ye quoi, parce que o fana nan'i sigi wari ɲini ni anarchie ni buzz ɲini de la quoi. A ye hakɛ to, u bɛna an ka vidéo tigɛ quoi. N bɛna a tigɛ, n bɛ segin a kan quoi, parce que n tɛ se ka a contester quoi.